Anthony Blinken ka taama naaninan ye a yɔrɔ la kabini banisira la ni Hamas cɛla fitinɛ daminɛna octobre kalo tile 7 la san 2023 waati la. L'Amérique kɔkan ko kuntigi ye laɲini kɛ u fɛ ko ka cogoya bɛɛ lajɛlen de kɛ ka dɔbɔ kɛlɛ nin barika la min kɛlen bɛ fitinɛ kun wɛrɛw ye sababu ye Cisjordanie, Liban, Syrie, Irak ani Hutu siyaw olu ka ɲamakili ye ka kɛ binkani waleya dɔw kan kɔgɔjisiraw fɛ Mer Rouge kan. L'Amérique ka lasigiden Yemen jamana kan Tim Lander King taara fara Anthony Blinken kan waati la Washington bɛ ka dɛmɛw laɲini kɛ a yɔrɔ la yaasa ka Hutu minnu tugulen bɛ Iran jamana la ka dankariliw kɔgɔjisiraw fɛ sanni feere jikan sisikulunbaw kan kunbɛn. Hutu siya ninnu ka nin waleya ninnu bɛ ka dan de kari duniya kɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la se tɛ minnu ye ka kɔrɔ ka fara Yemen ani Gaza taw kan. Anthony Blinken ka laseliw la karidon na Qatar ne a sɛbɛntiyali ye k'a fɔ ko a ye gɛlɛyaba de bila kɔgɔjitamasiraw kan ne kɛmɛdɔya 20 ɲɔgɔnna ye duniya gun kan kaban. L'Amérique kɔkan ko kotigi Anthony Blinken ye laseliw kɛ karidon na Jordanie masakɛ ye k'a fɔ ko l'Amérique tɛna sɔn cogoya si de la Palestine jama ka a sigiyɔrɔ bila force la a ka kɔkan ko ɲɛnabɔli taama min kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa kuma Gaza siniɲɛsugu kan. Anthony Blinken bɛna bi tile tɔ kɛ Liban sini tarata la ani banisirala marabagaw kan ka tɔnsigi kɛ a ye laseli kɛ karidon na k'a fɔ ko a bɛna sibiliw ka lakanali taabolo jɔyɔrɔ olu da yira banisirala marakɛla ninnu na ne Washington ka ban yirali ye ka kɛɲɛ ni Palestine jama gɛnni ye ka bɔ Gaza kɔnɔna na laɲini min kɛra banisirala gouvernement mɔgɔ dɔw fɛ kaban.